Tout le monde, donc bienvenue à transfert ka yano chenia mo kurade donc c'est que abonné donc ni vidéo derrière c'est qu'à like ka partager. Victor Heroic donc Victor Igor Heroic attaquant brésilien de Racing Santan Seguin de la donc rimer chamamba ngaira ka fokani Barça kasruni wati na kusobe e puta ekibu chamamba de ba no fe mais mo ban kamira kwani Barça kasrun donc ni wati na ni Barça mo be nyongela. On avait Jude Bellingham donc ale be jouer Dortmund na mais ni wati na donc femnye Real Madrid donc ani Real Madrid mo be nyonye la kusobe club chama bade tun la no fe na har Liverpool yere tuma no fe mais olu ya ira ka foko ban ka primo foko kacha uluma donc ni wati na femnye Real Madrid chama ban ka foko ani Real Madrid de kasru kasabuke bolondana yere fem kada o Real Madrid donc ayre ba fek samre ka Real Madrid donc akare vude ka Real Madrid donc wodela donc rimer chama ban ka ira ka foko ni wati na ko femye Real donc avec comme bena fola mais au ma officialisé drone donc chama man ka ira ka fo peut-être ni les demandes maintenant donc ko bena officialisé quoi mais pour le moment chama man ka ira ka fo ko ani Real de kasro harni kasro Manchester City walma Manchester United nunun be ba no fe mais pour longtemps il est préféré donc avec club avec Africa ce club muna donc era ka foko era le kada katime nun club nunun beka donc ore la donc mo chama man ka foko ani era ka surun katime club nunun chama ka namana boy Karim Benzema donc era baro nin le fly na manga ulendo Real fana donc ni ka azimana c'est hake dola donc fe munye ka contrat ko be gele la donc Real te sunga contrat jadima donc wala ni wati na ko fe munye Arab Saoudite donc olu ni Benzema be nyonye la chamoya ira ka fo et puis banga ka war mu poser Benzema donc war de chara katme fembe ka donc ça sans fla contrat et puis fen chamamba de bala fe munye contrat publicité nous critique nous donc avantage ka bon hare aka école taga wa donc école taga nunu ko be jona be donc ne contrat laje ibaro film ne contrat avec Benzema ere abaran ze kat medina fembe kawde anka donc journaliste chamo mankara ko foko film ne Benzema ko samra namata Arab Saoudi akana bala musila donc et puis o dronde ko Arab Saoudi do wa feka ka ambassadeur donc ko nan la ni wati nam se ka Karim Benzema donc on a la ma basike aka gele samure aka zuera la donc ni wati nanel makamugo Arab Saoudite mo donc be nyonye la tout est possible waro blondane do donc mais pour le ma foi de ma confirmer peut-être samura se ka zuera la ina fo samura fana se ka tambaka donc ni wati ko nan donc ni remer de pololo ka donc fe mu nyere mer de transfert la donc hani menja ka donc ni ndronde kuma be ni na tuma mulo donc ni mo kura de se ki abonné c'est qu'à vidéo like et qu'à partager. Merci.